anw na o de ka boli ka kuma so ma gwen bara min bilalen do kan makono no ye kalimu tabaka magwan olu ka sogobɛ salam misɛn olu de bi do mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ ka kunnafoni ɲinini ka fasiri salam misɛn kan ka lakale maa minnu sigilen bɛ kan lamɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan jini bɛɛ n'a bolisira do bɛɛ ni jɔyɔrɔ do wa jɔyɔrɔ si lankolon tɛ salam misɛn o baara kɛcogo cɛ ɲuman kan ko baara kɛ tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn kɛnɛ kɔnɔna la jamajɛ baara de bɛ arajo tigafɔ la nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ Mamutu Kamara bolo 5h du matin ale wulila ni k'a labɛn ani Grand Keju la Pontini Biani olu ye bali dayɛlɛ k'a daminɛ waati fo san bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ dɔɔni dɔɔni duguba kɔnɔ ko o farala olu kan salam misɛnni arajo tigafɔ officiel YouTube o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite ja duman ni sɔn duman ni k'a bolo lamaga k'a di lajɛlikɛlaw ni lamɛnnikɛlaw ma heni ne ye kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ min ye jamana kuma ye maa caman bɛ k'i kun de k'u ka ɲininkali kɛ n'u ko jɛ ka fɔ mɔgɔw bɛna mun ni mun fɔ o tuma k'u ka to lamɛnni la e ko cogo di Jabate namu dunankɛ kɔfɛ dunan saba bɛ yen nafolo ye dunan ye namu fanga ye dunan ye muso ye dunan ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ba don dɔ Jabate namu an bɛ waati min n'a fɔ sisan an b'an lamɛnbaaw fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan na foyi tɛ kanu bɔ I ye min fɔ n'an bɔra so kaba ka na mikoro in ye kaba bana bɛnna kunkolodimi bɛnna anw t'o yɔrɔ ye an bɛ min ye dɔrɔn ka maaw nisɔndiya sɛbɛnnikɛbaw olu minnu su ɲɛna k'a sɛbɛn ka na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko anw ko u kana sɛgɛn u kana ɲinɛ u k'a sɔgɔbɛ u ka ɲɛɲini kɛ u k'a sɛbɛn ka na a k'o de ka di malidenw ye a lakaleli kɔni o y'anw ka baara ye a bɔlen don bi kosɛbɛ gɛlɛya min bɛ jamana nin kɔnɔ ni o ye karibaranko gɛlɛya ye lakana an bɛ Ala subahana wa taala deli san wɛrɛ ɲan ma k'a sɔrɔ an ye dumuni camanba sɔrɔ karibaran camanba sɔrɔ la lakana kɛmɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin tɛ dɔgɔya dɔ ye o ye dɔgɔya ye bisimila salam misɛnni dɔgɔya ɲana anw labɛnnen bɛ lamɛnnikɛlaw labɛnnen bɛ Mamutu labɛnnen bɛ an bɛ taa ale fan fɛ Jabate I ni ce ni baraji I ma bugu I ma nɛni n'i y'a digilen maa minɛ I b'a sɔrɔ o ma ɲuman kɛ bala cogo bɛ salam misɛnni bisimila Ala k'i sara dangali tɛ nɛni tɛ n'i y'a digilen maa minɛ ma ɲuman fana kɛ siga t'o la u bɛ ci kan maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Kosa Mayiga Kosa ko salam misɛnni ni Ala ma basi kɛ min ye tajiko gɛlɛya ye salam misɛnni k'a bɛ sɔn ka ban sinikɛnɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko salam misɛnni nin kuma in a sɔrɔla min ye jagoko ni isiniko minisiri n'o ye Musa Alasani Jalo fulakɛ salam misɛnni ale ni tajitigiw I b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla a ko min ye groupement malien des professionnels du pétrole salam misɛnni n'o ye GMPP ye I b'a ye k'a fɔ u ni minisiriw ye ɲɔgɔn ye tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca salam misɛnni u y'u sigi ni ka ɲɔgɔn lamɛn ni ka kuma min b'u kun n'u kan cɛ ni k'o fɔ ɲɔgɔn ye taji bɛ na sira min fɛ taji bɛ tila cogo di baara bɛ kɛ duwari na cogo di salam misɛnni u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun de nana ni tajiko gɛlɛya ye fila tɛ saba tɛ min ye bamanciya wale mun nana an ka jamana in kɔnɔ n'o ye danajugukɛlaw ye taafan tɛ nafan tɛ salam misɛnni k'u bɛ jamana sigi a sentigɛ kɔnɔ I b'a ye k'a fɔ olu ma si dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana marabaaw ye u kɛmɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye nin hakilina jugu kana sabati cogo min na salam misɛnni Ala barika la nɔgɔyaw bɛ ka don kow la dɔɔni dɔɔni wa dɔɔni dɔɔni tɛ tɔtɔ foyi la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ taji bila yɔrɔ jamana yɛrɛ bolo salam misɛnni ko yen kɛ bɛ dɛbɛ hali taji bila yɔrɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye I b'a ye k'a fɔ pétrole baarakɛbaw ye n'o ye professionnels ye I ka da la k'a fɔ olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu galabu kɔni ka di bi k'a fɔ de k'olu fari bɛ fa ko abada jamana ko don sɛbɛnnikɛla ko salam misɛnni ni ka bɔ ni taji ye a bila yɔrɔ la ka taa di station na I b'a ye k'a fɔ ko ye k'a daminɛ kunun ka taa bila min ye alamisa tile binnen alamisa dugusajɛ o tɛ juma ye o tuma ko min ye Musa Alasani Jalo ko k'a fɔ de k'i bɛ taa aran kɔni jɔlen station na o tuma ko Ala barika la ko nin ye nɔgɔyalen an ka gɛlɛya tɔ bɛɛ tile damadɔ don dɛ minisiri de ko ten ko ka taa aran ye tuguni station na ka taa tile station na ka taa si station na taji nɔfɛ ko la o dan ye alamisa tile binnen juma don salam misɛnni bɛ taa dɔrɔn ka taji ta I n'a fɔ kɔrɔlen tun bɛ cogo min na minisiri ka kuma don k'i bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye lafiya bɛ se ka na cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu tajiko gɛlɛya kɛmɛ ka jamana sigi a sentigɛ kɔnɔ min ye sɔrɔ caman bɛ yen olu ɲɔngirilen bɛ min ye Musa Alasani Jalo usine ni usine ko ni jago minisiri salam misɛnni a ye nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ kuma na k'a yira
mɛ k'a fɔ ko jamanadenw ka da u ka jamana marabaw la malidenw an ka kɛ kelen ye an ka ŋaniya jira ɲɔgɔn na an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Saddam Hussein an bɛ se ka min kɛ jamana k'a bɔ tɔɔrɔjugu kɔnɔ k'an k'o baara kɛ wa ko nin ye waati dɔ ye tajiko gɛlɛya k'a dan ye alamisa ye ka fili jɔ o tuma k'o banna pewu kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le cikan kɔnɔ ko Sa Mayiga ale ka sɛbɛnni don bon jabate namu n bɛ n bolo don ado mi bɔ ni sɛbɛn min n'an b'a f'a ma ko Colombi o don o la sa an bɛ waati min n'a fɔ sisan Colomba voilà bana kɛ sɔgɔmada in na nin yɔrɔ in na o kɛn bɛ k'a sɛbɛn cogo min na bon imprimerie nɔ y'o dɔɔni n'a ma ye ka ɲɛ namu bon jabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'i ye n bolo don a yira sa k'a fɔ min ye ka se ka mɔnɛ mun ye nafolo ye ko maaw ye u y'u da don kɔrɔfɔ la a yira sa k'a fɔ an waati min n'a fɔ sisan wari kura kɔni ni k'a bɔ Mali Niger Burkina olu maa sɛbɛn ka fara ɲɔgɔn kan k'a dabɔ kun ye min kama ye lafiya a bɛ o ko fɔ Buwa Jabate a yira sa k'a fɔ a tɛna kɛ k'a fɔ ko ni wari in n'a bɔra k'a bɛna kɛ sababu ye min ye gɛlɛya ninnu dɔrɔn ye k'o dɔrɔn tɛ dɛ n'i ko wariko dɔrɔn o tɛ a bɛ ka tali kɛ fɛn caman na a bɛ olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sɛbɛn fatiriba ko a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ ka taa se Burkina ma ani Niger jamana a k'i b'a sɔrɔ k'a fɔ Bamaciw u ka wulikajɔ kɔni u ye wulikajɔ minnu kɛ ni ye bɛnkanni ninnu ye n'u ka olu mun boloda a yira sa k'a fɔ u b'u profiter k'a fɔ i n'a fɔ sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔna na sɛgɛn min n'a bɛ yen o tɛ pauvreté ko ye sa min ye gɛlɛya ye ka taa se sɛgɛn ma o de kama n'u ye nin kofɔlen ninnu n'u ye ninnu kɛ o de kama a bɛ kɛ sababu ye maa caman b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na o la sa an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ka kɔrɔfɔ la sa ko n'an bɔra CFA kɔnɔ ni AES yɛrɛ y'a ka kasabe ni k'a kiiriya yɛrɛ a ko a bɛna kɛ sababu ye lafiya min na don fɛn caman na sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye franc CFA yɛrɛ ye n'an y'an kɔ don o la a ko maa caman y'i ka tilata di k'a yira sa k'a fɔ CFA kɔni kɛli kɔni an bɛ ka baara min kɛ n'a ye i n'a fɔ maaba caman bɛ yen minnu bɛ nafolo yɛrɛ baara olu ye sa a yira sa k'a fɔ ko wari in kɔni ko a tɛ se ka kɛ sababu ye k'i bɛ ka baara minnu ɲini k'i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a sababuya kɛ n'i ye baara k'a la cogo o cogo ko dan de bɛ kɛ i la u ye colonisation kɔrɔfɔ ninnu fɔ maa caman ka tilata kɔni tɛ CFA ko ye maa caman ka tilata ye min ye ko ni nin wari kɔni bɔra a bɛna kɛ sababu ye lafiya ni a bɛ na ni o ye Buwa Jabate ko mun ye souveraineté fanfɛla ye a bɛ na n'o fana ye basigi ka na o la nka ni nafolo in bɔra a kɔrɔ tɛ sa k'a fɔ ko an ni jamana wɛrɛ taw k'an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ou bien k'an bolo tɛ don ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ baara bɛ kɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ kɛ sababu ye lafiya kɔni o bɛ na anw ka jamana kɔnɔna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni o ye AES jamanaw ye Buwa Jabate sɛbɛn fatiriba ko a ko ni wari in fana bɔra a ko a bɛna kɛ sababu ye min ye gɛlɛya camanw ye olu bɛ se ka ban cogo min na min ye banbaciw ye olu kɔni bɛ denmisɛnw da ka t'u bila waleya cɛjuguw la ka sababu kɛ denmisɛnw tɛ baara la projet t'u bolo ka kɛ kalan t'u bolo ka kɛ o de baara ninnu bɛɛ lajɛlen kama ko ni AES ka nafolo kɔni bɔra nafolo bɛna kɛ sababu ye min ye AES jamana ye ka denmisɛnw kunda musow ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ projet mana kɛ maa min bolo n'i y'a monter ka taa min ye jamanaw ye yɔrɔ min bɛ ni gɛlɛya bɛ yen n b'a f'i ɲɛna a bɛna kɛ sababu ye ka lafiya don ninnu kelen la ninnu bɛɛ lajɛlen la sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ko a bɛna kɛ sababu ye fana ni jamana saba ka dignité ni o ye danbe ani ka baara kɛ don n'a nataw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin ko a bɛ danaya fana a b'o ko fɔ mun ye AES jamana kɔnɔna ye sɛbɛn fatiriba ko kuma la surunyana a ko ni jamana saba kɔni bɛ nin wulikajɔ la ni wari in kɔni n'a bɔra k'a bɛna kɛ lafiya belebeleba ye AES jamana kɔnɔna na min ye sanni ni feere ani jamana wɛrɛw cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen chômage muso kunda cɛ kunda ko dɔ bɛna bɔ nin bɛɛ lajɛlen la nin ye SB Dunbiya ka sɛbɛn an ye min bɔ Colombe la bi sɔgɔmada Buwa Jabate bonya b'a la mɔgɔw ye n ka ko tiɲɛ o tun b'a sɔrɔ Ala tun b'a dilan bala bɛ cogo di Saddam Hussein ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Demba Konte marakakɛ ka kalimu ka di Saddam Hussein min ye Bariki Gold ye Saddam Hussein ale ni faso gouvernement ko Ala barika la k'an bɛnna ko la sɛbɛnnikɛla ko ni kɛlɛ in a bɛ sen na nin y'a san 2 ni jari ye Saddam Hussein ye Mali dugukolo ye Mali ta ye Bariki Gold ye n'o ye Canadiens ye Saddam Hussein olu bɔr'u ka jamana kɔnɔ ka na garisigɛ
ɲini na o kuma k'u bɛna sanu bɔ la ala barika la min ye protocole d'accord kɛra ka bɛn kelen ma u tun bɛ ka baara kɛ code minier mun na o de ye code minier 1991 Timanila ko min ye code minier 91 i b'a ye k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaaw u y'u sigi k'o kɔnɔmaw lajɛ furutututu sara misɛnnin majɛ caman de b'a la ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye min kɔni ye code minier kura o kɔni sigira sen ka faso Mali kɔnɔ professeur Amadou Keita fɛ Mali tɔgɔ la san 2023 Timanila ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele min ye miniers ye sara misɛnnin maa minnu ye sanutigiw ye min ye usine baarakɛlaw ye olu kɔni caman ye ŋɛɲɛ ɲimi k'a yira k'a fɔ nouveau code minier sara misɛnnin k'a kɔnɔ kuma man di olu ye Timanila ko a ko n'i ye kɔrɔlen lajɛ n'o ye 1991 ye i b'a ye k'a fɔ yɛrɛmabila caman tun b'a kɔnɔ jamana marabaaw ka fɔ la Mali ka tɔnɔ o tun burujalen bɛ nka n'i ye kura in lajɛ Mali ka nafa ni tɔnɔ sara misɛnnin bolofa kɛn b'o la kosɛbɛ Mali de ta y'a ka dugukolo ye Mali de ta y'a ka sanu ye zonzanibata ye kɔmɔ ye kɔmɔ mana bɔ ko zonzanibaki dugu Mali ka sanu ko tun kɛr'o ye n'o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ sara misɛnnin hali n'olu ye nafolotigi ye olu de t'u ka minɛnw ye olu de bɛ minɛnw kɛ k'a labɔ nka a mana bɔ cogo o cogo maa min ta don sara misɛnnin ɲinɛman ka ko kɔ ni kɔni ye code minier kura i b'a ye k'a fɔ Mali bɛna miliyari caman de sɔrɔ ni k'a bila an ka wagandɛba kɔnɔ sabanikɛla ko a ko jamana in a bɛna ja san min ye bariki maaw ye sara misɛnnin olu de ko k'u ma jɛ ni nouveau code minier ye i b'a ye k'a fɔ a ko in samana ka sama a ma ɲa min kɔ administration provisoire jamana y'o sigi ni k'o kalifa faso maliden dɔ la o ka baara kɛ yan'a ko in bɛ ɲɛma jɔ sabanikɛla ko min y'a ko in gɛrɛntɛra fo k'a dama tɛmɛ a ma ɲa min kɔ min ye bariki goldi ye i b'a ye k'a fɔ ka baarakɛla maa 4 bɛ yen sara misɛnnin k'olu bɛna k'u datugu kasobonba kɔnɔ sabanikɛla ko a ko min kɔni ye bariki maaw ye u ye nin ko in sama ka bɔ jamana in kɔnɔ ni ka taa n'a ye jamana in kɔfɛ kiritigɛyɔrɔ tɛ kiritigɛ ye sara misɛnnin u b'a munumunu a ma ɲa min kɔfɛ a mana k'a nasira fɛn o fɛn ye k'a bɛ to Mali ɲɛmaaw de t'a la code minier kura wajibi k'u b'u sumaya la Timanila ko min ye bariki maaw ye u y'a yira k'a fɔ sara misɛnnin sanu bɔyɔrɔ belebele fila b'olu bolo o tuma u y'u sigi k'u miiri ni k'a hakili jagabɔ kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ sara misɛnnin u seginn'u kɔ Timanikɛla ko a ko min kɔni ye lulu ale ni gunkoto ye o ye sanu bɔyɔrɔ fila min ye sara misɛnnin k'u bɛ nafa min sɔrɔ yen ala de b'a dɔn Timanila ko a ko min kɔni ye kunu ye tɛgɛnɔ bila kɛra n'o ye protocole ye o protocole jamana ka ministre fila tun bɛ yen an ka sɔrɔ ni nafolo ministre Alfuseni Sanu o ma tɛmɛ ka bɔ yen kun tɛ di kuntigi kɔ sara misɛnnin min ye dugujukɔrɔ nafolo o ministre suwa bɛ maa min kun o de ye professeur Amadou Keita ye Timanila ko a ko min ye bariki goldi maaw ye maa min tun bɛ olu tɔgɔ la o de ye Mamadou Samake ye a n'a jɛɲɔgɔn tɔw u bɛnna ko la jamana ye fɛn fɛn fɔ code minier kura kɔnɔ u ko k'u jɛnna n'a bɛɛ kuma banna kɛlɛ banna Timanila ko sara misɛnnin administration provisoire o bɛna wuli ka bɔ yen ni ka mini na segin u ma u bɛ tɛmɛ n'a ye i n'a fɔ lawale la kun b'u bolo cogo min na jamana mago bɛ fɛn minnu na u bɛna bɛɛ di ka taxes sara ka impôt sara dugudenw ka sɔrɔ min kan ka di commune ma k'o sɔrɔ di commune ma jamana mago bɛ fɛn fɛn la k'o baara bɛɛ kɛ sara misɛnnin ko ni jamana k'o de bɛna kɛ seba ye nin protocole in kɔnɔna la wa jamana de bɛna kɛ kunnawolobatɔ ye min kɔni ye maa 4 mun minɛna sara misɛnnin n'a dun ko bɛnkɛra ko la olu bɛna hɔrɔnya min kɔni ye don n'a nataw ye ko mini bɛna segin a tigiw ma baara kɔni k'a banna ka ban kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don mɔgɔ min seereya mana kɛ don ye i b'i sigi i b'o tiɲɛtigiya dɔn ala tɛmɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko Kolɔnba Kolɔnmu ni ni ale bɔ ko 78 tuguni min bɔra bi tarata dɔ in na novembre kalo tile 25 san 2025 b'a fɔ tare k'a sababu kɛ min ye terrain ye terrain kɔni k'a bila marche la an bɛ se k'a fɔ a daminɛna ka ban terrain ka baara kɛ Dakar ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni ka tɛmɛ Kayakaw fɛ yen dugumumisɛnnin minnu bɛ yen ni ka zole da yen yɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ka na ni malidenw ni ka fɛnw ye Jabate a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye terrain kɔni ye a bɛna baaraw kɛ min ala an mago bɛ essence minnu na ala an mago bɛ dumunifɛn minnu na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni terrain bɛ se ka ninnu doni ka na an ka jamana kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min sɛbɛn fatɛrɛba ka fɔ la a ko ni y'an ka jamana yɛrɛ jateminɛ ba Maliba in a ko fɛn caman bɛ yen jamana maa mago bɛ olu la kosɛbɛ i n'a fɔ carburant ka na ni fɛn wɛrɛw ye
ye ni kananga izinu ulu ka baara kɛ mu ye énergie kuma o korofo ye baara yɔrɔ la bɛlɛ ile ka tika baara yɔrɔ la tariji ko num bɛlɛ ile ka se ka nɔgɔya a ko an ka jamana mɔgɔ bɛ nin bɛlɛ lajɛlen la a ko kɔsani na an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko mun ye bamatu ye olu kɔni gɛmɛ ka n b'a fina siradala ko i n'a fɔ siraw kan n b'a fina k'olu bɛlɛ ile jateminɛ min y'an ka mobili bolimafɛnw ye ne ka olu attaquer alasa k'a fɔ k'o de nana kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen ko nka n'a fɔra ko siraba ko kow la olu kɔni ka sara bɛ na sirabaw la ni bolimafɛnw bɛ na ko n'a kɛra terrain ye terrain ka nin yirituru belebeleba in ko a bɛna kɛ sababu ye lafiya kɔni a bɛ na wa a bɛna kɛ sababu fana ye min ye n b'a f'i ɲɛna gɛlɛya caman bɛ ka na ni tajiw n'an ka marchandises ye o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen caman bɛ bɔ olu la olu bɛɛ nɔgɔya sɛbɛn fasiriba ko a ko n'i y'a jateminɛ terrain yɛrɛ bɛ se ka na ni doni giriman ba mun ye ko de sɛbɛkɔrɔ quantité ka bon kosɛbɛ a volume ka bon kosɛbɛ terrain ka yara ko kelen ka boli ka na k'a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw kɔni u bɛ nimisi wasa u b'a sɔrɔ kosɛbɛ a ko nin min fɔlen filɛ nin ye terrain ka nin voyage ka bɔ Dakar ka na Bamakɔ ka zɔli da Kaye a ko nisɔndiya belebeleba don a k'a b'an ka économie a b'a relancer ni ka tila k'a bila sanfɛ sɛbɛn fasiriba ko t'a bannen a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko n'i ye jateminɛ kɛ terrain bɛ tɛmɛ dugumumisɛnnin fɛn fɛn la Buwa Jabate ko y'a damana sugu de ye o y'a damana marché de ye o y'a damana mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ feere ni fɛn misɛnnin minnu kɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ne ka lafiya ne k'o kɛ a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko terrain bɛ ka nani min kɛ terrain bɛ se ka baara min kɛ ko an ka dugawu de kɛ nin ko min daminɛ ne filɛ nin ye a ka to sen na ka sababu kɛ a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya min ye lakana ye lakana bɛ sabati population bɛ se ka baara misɛnninw kɛ a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw maa mago bɛ fɛn min na u b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin ye SD ka sɛbɛn ye bi somadana an ye mun bɔ kolom la i bonya b'a la Buwa Jabate bisimila bonya y'a ka girin kosɛbɛ an y'a ta k'a di terrain baarakɛlaw ma ko jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔli kɛ n'o tɛ kuma dumani caman fɔra dɛ taama bɔ sisi ma bɔ o tuma min ye terrain ye a bɛ min sɔrɔ min na don jamana kɔnɔ Ala de b'a dan dɔn Ala de b'a dan dɔn sanamisɛnnin kuma bɛɛ terrain bɛna wuli anw de b'an da don a la kuma bɛɛ ka maaw la rassurer nka ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ o tuma jamana ɲɛmaaw u k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ Kayi ka na bila fo Bamakɔ dugu min bɛ balo terrain na sanamisɛnnin dugu bahu don sɔrɔ min bɛ sɔrɔ terrain na sɔrɔ bahu don terrain ka jɔli a ye min tiɲɛ a ye furu tiɲɛ a ye denbayaw tiɲɛ a ye dugu ka sɔrɔw tiɲɛ bi Ala de b'a dan don n'i ye terrain lajɛ misɛn terrain ka wuli a ka ɲi dɛ i yɛrɛ filɛ kɛrɛ min fɔ ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ tailleur don buranakaw ko ko n'a ma taa wulati la ka di présidente ko silamɛ wurudiri tɛ kɛ bon terrain de bɛ tɛmɛ yen fɛ mobili tɛ taa bon an kɔni ye delili kɛ ka dɛsɛ bon ayiwa comme ne bɛ misiri commission na o danaya nana kɛ ko ne ye min fɔ ko a kɛ ten misiri jumɛn i bolo don wa sanamisɛnnin kana kala don tolilen la dɛ k'i bolo ne donna an bɛ seli misiri min kɔnɔ ne donna kɔnɔ an bɛ gardien bila da la k'i kana don n'i nana dɔrɔn k'i kana don danaya b'an kɔ dɛ sanamisɛnnin muru juma sera u bɛ taa ne nɔfɛ so o tuma bɛɛ n'i ka misiri don jalawale na malɛ ko an ka taa misiri sanamisɛnnin bisimila ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Musa Bilali Sidibe Bamusa ko fulakɛ a ka kalimu ka di kosɛbɛ sanamisɛnnin dana majugu kɛ sɔnyew de ka jugu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ɲini cɛba in ye sanamisɛnnin o tuma k'a ye cɛbaya baara dɔ kɛ sabu kuma min bɔra kun na kan cɛ i b'a ye k'a fɔ fasodenɲumanya baara don n'o ye Musa Aga Saratumani ye sɛbɛnnikɛla ko a ko faso maliden ka don Menaka région maa don sanamisɛnnin ale bɛ conseil national de transition na i b'a ye k'a fɔ jamana ye danaya d'a kan k'a kana député olu bɛ jɔyɔrɔ min kɛ k'a kana o baara kɛ n'i y'a lajɛ sanamisɛnnin ɲɛma don EMSA la n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawadi ye min ye autodéfense ye sanamisɛnnin olu kɔni ye jɛrɛjɛkulu labɛn marifa b'u bolo tama b'u bolo muru b'u bolo sanamisɛnnin k'u bɛ Mali défend ni ka Mali kɔkɔrɔma don ni maa min ko k'i bɛna bin jamana in kan sanamisɛnnin k'a b'i n'olu cɛ Mali sɔrɔsiw ka hakilina ye min ye ni k'o dɛmɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a to baara de la u y'a ta ni ka don n'a ye bulonba kɔnɔ n'o ye CNT ye sanamisɛnnin i b'a ye k'a fɔ TV5 maaw olu kɔni faw yɛrɛ la ni k'a wele ni k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ a ma munumunu ka tiɲɛ da fɛ min b'a kun na kan cɛ sanamisɛnnin k'a ka kuma ye malidenw caman nisɔndiya sabu n'i y'a lajɛ dugu tɛ jɛ ka su ka bada min ye nansaraw ka kunnafonidisow ye sanamisɛnnin n'u ma jɛmukan sigi Mali kan ka tila ka malidenw wele k'u kɔnɔ kuma ɲininkali kɛ dɔw b'a fɔ ka ɲa dɔw b'a fɔ ka tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko
a ko min ye Menaka den ye n'o ye Musa Asharatumani ye Saddam Hussein ale kɔni ma munumunu ka kuma dafɛ a ko ale ye faso maliden ye a b'a disi gosi n'a ka Mali ye o tuma min ye n'i y'ale tigɛ bɛ yen Mali joli de bɛ bɔ ale la a ko k'ale b'u ka bila la min ye nansaraw ka nin kunnafonidisɔn ye n'o ye TV5 Faransi kɔnɔna la u ko i ka jamana in bɛ cogo di k'a ka jamana bɛ tama Mali bɛ cogo di bi lakana na ko jamana ɲɛmɔgɔw b'u sɔn kosɛbɛ Saddam Hussein min ye k'olu ɲɛ bɛ kibaruya dɔw la ko de ye ko taji ko tigɛlen bɛ jamana la o tuma ko Bamanciw yɛrɛ ka kibaruya y'a jira k'a fɔ n'o ye génie min ye k'u bɛ fɛ ka fiɲɛ tigɛ Bamako la ka Bamako datugu ka Bamako dɛsɛ o tuma a ko k'a ye taa u mago la ko nin kɔni ye kolokalakaw de ye kunnafoni jugu mankutu jugu ni k'a ɲɛsin jamana in ma ko ale filɛ jamana in kɔnɔ sisan mobile bɛ ka boli moto bɛ ka boli taji kan ka kɛ fɛn minnu bɛ ka boli o tuma min ye sɔrɔsiw ye Saddam Hussein k'u bɛ wuli ka jɔ la nin waatiw la yɔrɔ yɔrɔ bɛ ko Bamanciw ka tɔɔrɔ jugu tɛmɛ ka yen sɛgɛrɛ o tuma k'ale bɛ kuma a diinɛ n'a ŋaniya Saddam Hussein ko ka tiɲɛ de fɔ k'a ɲɛsin u ma o tuma ko sɔrɔsiw kɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamunumunu o tuma min ye contrôle ye n'a fɔra ko sous contrôle o kɔrɔ ko yɔrɔ b'u ka bolo kɔnɔna la o tuma ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen Saddam Hussein ko Bamanciw ka tɔɔrɔ jugu ni danajuguya ko tan bɛ ka dugudenw sɛgɛrɛ walima ka citadins sɛgɛrɛ ko Bamanciw sen b'a bɛɛ la k'a fɔ de ko fiɲɛ bɛ tigɛ Bamako la ko Kalash ko nkalonfin don ko mankutu jugu don ko TV5 ma k'u ka t'u mago la o tuma ko tiɲɛ ni nkalon ko kelen tɛ ale Musa Asharatumani k'ale bɛ min fɔ Mali ko la ko Mali jugu de ka ca bi a ye dɔ fara cɛ in kan a ka kanu na dɛ a ko Mali jugu de ka ca bi Saddam Hussein maa minnu bɛ fɛ Mali ka burujaw de ka ca malidenw dɔw yɛrɛ de bɛ ka Mali juguya bi malidenw dɔw de bɛ ka fara janfa tigilamɔgɔw kan Saddam Hussein ni ka Mali minɛ k'a di a dun waraw ma o tuma k'u tɛ se min tun bɛ ka fɔ Mali ko la ko ka Bamako sigi a sentigɛ kɔnɔ sabu n'i y'a mɛn ko Mali Bamako don Saddam Hussein k'u ka ŋaniya k'a tiɲɛna ko Bamako tɛ se ka bila a sentigɛ kɔnɔ bilen sabu ko Mali armée min bɛ Mali bolo k'a fɔ de k'i bɛ sebaa sɔrɔ o kan ko fo n'a kɛra san wɛrɛ ye fo n'a kɛra diɲɛlatigɛ wɛrɛ ye sinon nin waati kɔnɔna la ko Mali armée bɛ baara min na Saddam Hussein ko baara in ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin baara in ye Saddam Hussein b'a ye k'a fɔ ko Mali armée k'a kɛmɛ ka jamana in lakana bi min ye Musa Asharatumani ye a ko min kɔni ni Bamanciw ye Saddam Hussein ko siga kɔni t'a la min kɔni kunbɛ bɛɛ lajɛlen kɛnbɛ ni ka sɔrɔ ka lafiya di jamanadenw ma a ko min ye TV5 maaw ye k'u ka baro sigi jamana in kan a t'a fɔ k'u t'a kɛra Saddam Hussein an bɛ hakɛ to ɲini kɛ tiɲɛ Buwa Jabate bon an bɛ waati min n'a fɔ sisan n b'a f'i ɲɛna Saddam Hussein o tuma min kɔni ye sɔgɔsɔgɔli banna Saddam Hussein k'a ɲɛfɔ maaw ye min kɔni ye Musa Asharatumani ye ko min kɔni Bamanciw ka ni Bamanciya wale i b'a ye k'a fɔ ko fu sirilen b'a dan na jamana in b'a yɛrɛ bolo bi jamana in b'a ka lakana kɔnɔ bi kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Bilal Sidibe ale ka sɛbɛnni don gazeti la Buwa Jabate k'a sababu kɛ i bɛ mobili kɔnɔ nka mun ye moto boli fana ye i sanjiko gɛlɛya fɛ i ye tile fila kɛ ka moto boli nin y'o sɔgɔsɔgɔ de ye i b'a fɛ nin y'o bannen Saddam Hussein an bɛ waati min na ko sisan min y'i ta dogo wo min b'i ta dogo wo dɔɔnin bɛ bɛɛ la nka baara kanu baara diyaɲɛ bɛɛ b'i fari foni wala tiɲɛ don i ma ye n'aw nana mun de bɛ fɔ aw ye karisa e fari fagalen don mun de b'i la ni min b'a fɔ nasɔngɔ ko o b'a fɔ taji tɛngu o b'a fɔ dɛ o tuma baara min bɛ k'aw makɔnɔ a ye n'a ka kɛ a ye taji ko hakilina bila fari faga min b'i la a y'a bila Saddam Hussein bɛɛ de b'o kɔnɔ arajo ye fɛnba ye dɛ ni maaw sigilen bɛ k'i makɔnɔ Saddam Hussein fari faga tɛ yen i bɛ galabu ja de n'o tɛ bi i ko bi ko nasɔngɔ t'i kun n ye mun f'i ye n tun tɛ fɛ k'a kuma fɔ jɔnne ale maa min ye ne sigilen i b'a dɔn a fɔ ko dɔ bɛ ne ko olu tɛ fɛ k'a fɔ nka l'apparence c'est ça e kun ye ne ci dɛ Buwa i kun ye ci kuma ta ci fɔ so ko maa kelen ko man di dada ko madame ni tile an ser'o yɔrɔ la kɛ a ko ne kɔni taara bon ko madame k'an kɔnɔ ne tilala min na Saddam Hussein problème min ye a ye problème tɛ dɛ ne ye maa min ye ne kɛtɔla k'a se ne ko n b'a ta fo 4 i ka kuma in cɛ jaga gɛlɛn bi dɛ maa min bɛ yen k'i bɛ i kayi dala kuma na e kɔni b'a dɔn o kɔni tɛ ne i bɛ se ka segin a kan ne kɛtɔla k'a se maire ɲɛkɔrɔ ko i bɛ dɔ wɛrɛ ta n ko ni Ala ni kira sɔnna tali ye se de k'a fɔ tali ye se de dɛ ni Ala y'a nɔgɔya n ye Saddam Hussein b'a ta fo 4 o tuma tasuma fɔli tɛ da jeni ni Ala ye nɔgɔya kɛ 2nan bɛ ta ni Ala ye nɔgɔya kɛ 3nan bɛ ta ni Ala ye nɔgɔya kɛ 4nan bɛ ta cɛ min b'i k'a dalakan na o ye maa wɛrɛ o tɛ ne ye fo maa 4 a bɛɛ bɛ ta i bolo don
Bada ne bɛ sira ne tɛ sira ne kɔni tɛ ne bɛ fila la e bɛ sira o bada ne bɛ fila ne ta fɔra so bi e bɛ si kana bɔ bi ne bɛ fila la sani ka sunkalo se ne bɛ sabanan ta ala k'o kɛ bada tɛ mɛ bolo don a don joona sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko soirée de Bamako an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye n'i ko Muruja o ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ min dɔn min ye Bamatiw ye o delila ka zɔli da yɔrɔ kofɔlen n'a ka ca ka sababu kɛ min y'an ka worodugu tabaw ye o ka wulikajɔ fɛ a kɛra sababu ye ni ka takari forobamugu la ni ka kɛnɛ wuli o la Buwa Jabate sɛbɛn Fadereba ka fɔ la a ko min ye kalo tile 20 ye kɛnɛna novembre kalo a y'a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye Bamatiw ye o kun n'a fɔ o kun kɛmɛ ko k'u ɲa da yɔrɔ kofɔlen mun na Muruja kɛrɛfɛ la o ni Muruja cɛ o ye kilomɛtiri 34 buyanko ye yasa k'a fɔ kan min bɛ yen san ani waati bɛɛ lajɛlen u bɛ boli ka taa n'a fɔ ko u bɛ taa zɔli da ye nka mun y'an ka worodugu tabaw ye u ye wulikajɔ kɛ sanfɛmaaw ni dugumaaw ni ka takari u la Buwa Jabate sɛbɛn Fadereba ko a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko n'i ye Muruja kofɔ o bɛ région de Nara o b'o kofɔ a ko min ye siɲɛ caman ye Bamatiw ye u ka wulikajɔ kɛra caman ye nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka taa k'u bɛ taa maaw ni ka taa u bɔ ka t'u bɔ o ni la nka min y'an ka faama maaw ye u ka wulikajɔ fɛ u ye u lasigi ko caman kɛ a ko misali la a ko san 2024 ta a ko min ye torosi camanba ye k'u kɛlen k'u labɛn u labɛnna gulen kosɛbɛ u ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka kan min bɛ yen an ka position bɛ yen n'an b'o wele ko Kwala u taara n'o bɛ Muruja kɛrɛfɛ la u taara k'u bɛ taa bɛn yen yɔrɔ kan Buwa Jabate a yira sa k'a fɔ u ka nin baara cɛjugu in na u b'u labɛn de ka taa i b'a sɔrɔ minɛn b'u bolo u ka minɛn minnu ni u bɛ wulikajɔ kɛ u yɛrɛ ɲɛna fɔ n'u taara ka ban baara bɛɛ de ba ka sɔrɔ u tɛ anw dɔn Buwa Jabate jeune maaw bɛ o la a yira sa k'a fɔ ko attaque dɔw delila ka kɛ kalo tile 18 ani kalo tile 19 min ye septembre 2025 na olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ o tɛ maa si nɔ ye o ye olu nɔ ye nka an bɛ waati min n'a fɔ sisan min y'an ka finitigilakaw ye u ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye Bamaci minnu bɛ Muruja n'a nɔgɔdugu bɛɛ lajɛlen la ni k'u ba de bɛ walo ka minɛn caman minɛ mobili caman sɔrɔ la min ye bugujugu ye minnu bɛ takari forobamugu la ani ka taa se marifa cɛjugu ma ani minɛn caman bɛ yen an ka sɔrɔdasiw u ye o minɛ olu la ngo k'an bɛ waati min na n'i ye Muruja kofɔ i bɛ Kayi fana kofɔ o ko wulikajɔ bi Kayi fantan 4 bɛɛ lajɛlen la bi an ka finitigilakaw fɛ walasa mɔgɔw bɛ k'a fɔli min kɛ ko Bamako datugulen don o ko in kɔni o tɛ tiɲɛ ye o wulikajɔ de bɛ senna sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'u ye kunkan mɛn yɔrɔ min na u bɛ wuli ka taa takari yen yɔrɔ la nka an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan Muruja n'a nɔgɔdugu bɛɛ lajɛlen lafiyara ka sababu kɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan walasa ka takari Bamaciw la nin mun ye sɛbɛn an ye mun bɔ soirée de Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada na Buwa Jabate Saramisɛni i b'a ye k'a fɔ nomination min kɛra a nɔ kɔni yera Saramisɛni nomination girimanba minnu kɛra min ye Olivier Dawu Saramisɛni ka taa bila min ye Famukɛ Kamara Saramisɛni yɛlɛma kɔni donna sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔso kunda o tuma ni waati la anw de bɛ ka girin ka da Bamaciw kan Saramisɛni k'u fa min tun kelen don Banaba marabolo la san 2 embargo bɛ maaw kan u bɛ l'impôt minɛ u bɛ jaga minɛ u yɛrɛ ka kuma la sa k'u bɛ jaga minɛ mɔgɔw la Saramisɛni a bɛ jaga minɛ mɔgɔw la base jumɛn kɔnɔ o tuma san 2 kɔnɔ o dagajugu banna sabu sɔgɔmada kelen Saramisɛni u taar'u bɛɛ bila lahara an bɛ min fɔ an ka to Mali armée kɔ Saramisɛni walahi jamana in an bɛ taabolo min na a bɛna ja ni Bamaciya in ani ni Banbagaciya wale a fila bɛɛ de kalansolen bɛ ɲɔgɔn na Saramisɛni o tuma sɛgɛnna fiɲɛbɔ bɛ commencer ko ka ja an bɛ taa Mamutu fan fɛ kunnafoni tɔ bɛ an bɛ tila ka segin ka na tako filanan na n'i bɛ janfa kɔlɔn sen i b'a sen k'a fɛrɛ sige bala cogo bɛ di Saramisɛni i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ maa tɛ kocogo dɔn sabu ni binna kɔnɔ i k'i bɔcogo jateminɛ l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Abudulayi Jara an k'a ma ko blocus continental Saramisɛni a ko an ka taa Joyila marabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko commune min bɛ yen n'o ye Bɛlɛko commune ye Saramisɛni dugu dɔ bɛ n'o ye Gengena Filala Saramisɛni ko Bamaciw taara dagajugu sigi da la dɛ sɛbɛnnikɛla ko nin dugu in ye sɛnɛkɛ dugu ye wa dugu in a chrétien o de ka ca Saramisɛni ka tɛmɛ diinɛ wɛrɛ maaw kan min ye Bamaciw y'u kɛrɛ filɛ k'u ɲɛ filɛ ni ka sin k'u kari ka don Saramisɛni ka taa dugutigi ka dugutigi bulon na k'u mago bɛ duguden bɛɛ la
ko bɛɛ kana ko kuma b'u fɛ salamisani u nana dugutigi ka dugutigi bulon la u ko u tɛ kuma wɛrɛ fɛ u bɛ fɛ maa ma k'e de ye chrétien ye nin dugu in kɔnɔ n'o ye genge fila la ko bɛɛ ka chrétienya bila ka kɛ silamɛ ye diyagoya ko bɛɛ ka chrétien bila ka kɛ silamɛ ye nin ye Bamancu de ka kuma ye salamisani o kuma kelen waati min na dugutigi y'a kunkolo b'a kan da la a sina ka u jaabi k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ n'u b'u fa u k'u fa salamisani olu ye diinɛ mun kan n'o de ye chrétien ye olu bɛ sa u ka chrétienya la munna maa wɛrɛ bɛ n'olu diyagoya k'olu ka b'u ka diinɛ kanunen na salamisani u y'u ka kuma fɔ o fɔlen waati min na Bamancu fana sina k'u jaabi o nɔgɔnni na k'a yira k'a fɔ n'a y'aw ban ka kɛ silamɛ ye o kuma aw ka dugu mun bɛɛ lajɛlen ye a ye 1,4 sara n ko minɛ ka taa k'aw to yen sɛbɛnni ko salamisani u ko dɔrɔmɛ kelen t'u bolo o kuma Bamancu kɔni kangari da anw bɛ taa nka an bɛ tila ka segin ka na salamisani n'an nana 1,4 ko kuma min n'an y'a bɔ an da kɔnɔ ni dugutigi ma dalaja a ka dugu kɔnɔ k'a bila ɲɛ o kuma k'u bɛ dugu kɛ tunbɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye sɛbɛnni ko a ko nin baara in yɛrɛ kɛra novembre kalo tile 18 salamisani n'o ye genge nafila la n'ale filɛ nin Bɛlɛko komini fɛ Bɛlɛko bɛ Joyila région fɛ sɛbɛnni ko o yɔrɔ bɛɛ la min ye Bɛlɛko ye ale kɔni ɲɛma ye weleli kɛ joona joona salamisani n'o ye kɛrɛnkɛrɛnna min ye gouverneur ye Joyila k'a dɔn k'a fɔ ko Bamancu filɛ ka menace mun kɛ o kuma ko gouverneur ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka lakanabaaw bila ka taa ko sigi man ka kɛ ka nin lajɛ wa ko nin tɛ ja Bamancu la sɛbɛnni ko min kɔni gouverneur ye n'o ye Joyila gouverneur ye salamisani ale fana ye kuma la s'a seyɔrɔ la an bɛ waati min na ko sisan lakanabaaw kɔni kɛmɛ ka karankɛda bɛɛ choix k'a fɔ de ko maa bɛ n'i ka diyagoya fanga kɛ gengenakaw kan salamisani ko kuma t'a la dɛ o kuma u b'u ka diinɛ kɔnɔ u bɛ t'u ka diinɛ la salamisani min ka di min y'an ka jamana in kɔnɔ i bɛ tɛmɛ n'o taasira ye 4,000,000 o kuma k'u ka t'u ka wari ɲini fan wɛrɛ fɛ o kuma min ɲini dugu kofɔlen tɛ min kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen Joyila n'a lamini kɔnɔ janko Bamanca walew bɛ se ka kunbɛn cogo min na kunnafoni fila de ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Abilaye Jara Buloki sɔn ale ka sɛbɛnni don Jabate le renard du Mali mun bɛ yen n ta ye n ka dugu ye n tɛ n ka jamana ye n tɛ sini na o b'a sago kɛ o ye tiɲɛ ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan an bɛ taa Kulukoro mun bɛ yen n'an sera Kulukoro école militaire inter arme n'an b'a wele ko EMIA an bɛ yen a yira sa k'a fɔ jumadon min bɛna novembre kalo tile 21 ma san 2025 min ye général Umar Jara ye belebele ye a nisɔndiyalen général de division baro kolotigi nka sɛbɛnnikɛla kɛmɛ k'a sɛbɛn ko général Umar Jara ne de bɛ k'a tɔ majamu da merci n'a fɔra ko Umar o de ye baro kolotigi ye i b'a dɔn général de division sɔrɔsi mɔlen jɔlen don kolotigi ko a fɔ mugu bɛ yen i b'o ɲɛdɔn wari ka di ye o Jabate min ye général de division Umaru Jara ye Dankɔrɔba y'a kun bɛ kɛnɛ k'a nisɔndiyalen min ye nin kɛnɛ kan bon EMIA fana min ye a directeur ba ye min ye général la brigade Musa Yoro Kante ale fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na directeur national don ale tun bɛ yen o la sa maaba caman fana tun bɛ yen sɔrɔsi ɲɛmaaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Jabate min ye nin conférence belebeleba in ye a k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ye jumadon novembre kalo tile 21 san 2025 maa minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ officiers ye n'a bɛ wele ko les futurs officiers ka se ka hakili sigi ani baara min sigilen don k'o kɔnɔ ni ka ɲɛf'u ye min ye Umaru Jara ka fɔ ye a ye kɔrɔfɔ ta a y'a yira k'a fɔ jamana min yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a gɛlɛyaw dɔn lakanabaliya min n'a bɛ yen olu bɛ wuli ka jɔ min na walasa maliden kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a y'i da don o la sɔrɔdasiya yɛrɛ ye min ye i bɛ jala sɔrɔ cogo di i bɛ taa nin na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la n'a fɔra i ma k'i ye officier a y'a yira sa k'a fɔ baara belebeleba de bilalen don k'i kɔnɔ e bɛ kɛ ɲɛfɛ baara caman bɛ yen olu tɛ taa ka e to Umar Jara ko ten a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ misali ye a ko aw nana sɔrɔ maa dɔw tɛmɛna nin sira fɛ dɔw bɛ ka nalen nka n'i ɲɛna i bɛ kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya a kɔni a y'a yira sa k'a fɔ baara fɛn bɛ yen n'i b'a kɛ o tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya kɔni o bɛ baara bɛɛ bi u ni de kisi o baara min kɔni bɛ e ɲɛ i bɛ taa ɲɛfɛ min ye kɔfɛta kɔni ye o tɛ yen laɲini ye min ye min fɛ baara bɛ yen n'o bilalen don k'i kɔnɔ i kan k'i cɛsiri walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Umaru Jara a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye chef d'état-major fɛn fɛn bɛ yen jamana in kɔnɔ a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn ka sababu kɛ chef d'état-major camanba tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna
na a kila k'a yira sa k'a fɔ ni baara min kɛlen filɛ nin ale kɔni bɛ baara a bɛ foli kɛ ka sababu kɛ baara mun kɛra a kɛra qualité kɔnɔna na a kɛra lafiya kɔnɔna na dɔnniya fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka ɲini nin bɛɛ lajɛlen dira mun ye fitiri officiels ma u ka baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na a ko nin waati kofɔlen na a ko jɛ ka baara de bɛ baara kɛ n'aw jɛra ka baara kɛ o bɛ kɛ sababu ye jamana kɔni a bɛ lafiya n'i ye Bintu Funɛ Tarawele n'i y'ale ka sɛbɛn ye ka bɔ DIRPA la Saramisɛni ni bonya an y'a minɛ n'an bolo fila ye sabu lakana Saramisɛni mana fɛn o fɛn bɔ a n'o ka kan Saramisɛni i n'a fɔ kɛnɛya n'i ye fɛn o fɛn bɔ kɛnɛya la a n'o ka kan Saramisɛni Ala k'an ka duwawu minɛ Ala ka jamana basigi Saramisɛni kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na ni fu dun sirila dan na waleɲumandɔn foli kɛra wajibi ye sabu an tɛ sanu di maa ma an tɛ wari di Saramisɛni maaw de b'an laja ni ka jɔni di kuma bɛ ka galabu ja arajo baara yɛrɛ taabolo ye n teri ye maa ye n teri yɛrɛ k'i jilaja i kana kɛ wara ye Saramisɛni bonya bɛ manden bonya masegin bɛɛ o tuma wajibi la f'an ka to ka bonya masegin Saramisɛni an bɛ so siri an tɛ se k'u sɔrɔ kanu ka di dɛ bamananw ko ni kanu ye fɛn min fa Saramisɛni o ma jufa Saramisɛni waati koron kama an bɛ bɛlɛ fo an bɛ de bɛ YouTube ni radio Jɛgɛfo officiel la e ni ne anw de bi kunnafoniw lase ni Ala ni kira sɔnna ma sini